An bɛ Gawo mobiliw jɔyɔrɔ la bi tɛnɛ don wayasikɛla masima ye bolimafɛn si tɛ bɔ u dagayɔrɔ la tile 3 tɛmɛnen ko walijugukɛlaw ka wale min taara ka ɲɛsin bolimafɛn jɛkulu ma Ansongo ani Gawo cɛ sira kan min kɛra sababu ye ka maa 25 bɔnɛ u ni na maa caman joginna ani minan caman mun tiɲɛna bolimafɛn ninnu dagayɔrɔ la u bolibaga jɔlenw n'a dɛgɛlikɛlaw siran bɛ u bɛɛ ɲɛ kan hali bi maa minnu t'a fɛ u kumakan foyi bila an ka kuma galama kan Gawo région ka sifinakaw ka jɛkulu min ye Abdulbaki Ture ale ka fɔ la faamaw kan ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen tigɛ joona joona walasa ka se ka lakana sinsin ni siraba in kan min nafa ka bon kosɛbɛ bawo o bɛ Gawo sugu ɲɛnamaya. An kɔrɔkɛw an dɔgɔninw an faw an baw olu de sara donc an nin tiɲɛna trop an bɛ se ka mun fɔ o de ye État ka disposition bɛɛ ta ka disposition ta ka sira in ka sécuriser mɔgɔw ka se ka taa ka na parce que sira in sira kelen de don mun bɛ an bolo ka dumuni ladon dugu kɔnɔ ka ji ladon dugu kɔnɔ ka fɛn bɛɛ ladon dugu kɔnɔ. Ansongo ni Gawo siraban yɛrɛ tamala ka ca kosɛbɛ minnu bɛ bɔ dafe duguw la ka na baara kɛ sanu bɔyɔrɔ la min bɛ Gawo mara la Gawo boden do ka fɔ la min ye Ibrahim Ture jamana kan ka finitigilakaw ka daga yɔrɔba dɔ sigi kɔbɛ walasa ka dan sigi bingalewele ninnu na Ibrahim Ture kidal ko yɛrɛ mun ye ko gɛlɛma a sera ka ɲɛnabɔ mais par comment ko bɛ ta a tɛ se ka ɲɛnabɔ mun bɛ Gawo sɛgɛ sisan o dɔrɔn de ye ko bɛ sira nin donc Gawo Sevare a sira tigɛra sira kelen mun tora mun ye Gawo Niger yɔrɔ nin ko bɛ dɔrɔn o de bɛ ka an sɛgɛ u b'a fɔ ko fɛn bɛɛ bɛ information fana population bɛ collaborer donc an kan ka mun kɛ. Waati kelen yɛrɛ min la Gawo bolimafɛnw lafasali jɛkulu ye baarabila dɔ daminɛ bi février kalo tile 10 san 2025 ɲama ka fɔ la sigikafow bɛ sen na u ni faamaw ni ɲɔgɔn cɛ Imadidine Umar Jallo VOA Bambara Gawo. Oh,